Le président du Faso, le capitaine Traoré, est déjà arrivé sur place. Il a été accueilli, en tout cas par le président de la transition, le général d'armée Goïta. Si je comprends bien, ce sont à présent les images de l'arrivée du général Tchani au Centre international de conférence de Bamako. Et on va repartir, retrouver Aoui Touré et Koké Kone. Oui, Yaya, comme on le voit sur ces images, vous êtes bien calé devant les images en même temps que nous. Donc voilà, le cortège du président de la République du Niger, le général Abdrahmane Tchani, vient de stopper ici au Centre international de conférence de Bamako, à l'accueil bien évidemment. Le président de la transition, chef de l'État, président en exercice de la Confédération AES. Voilà, le général Abdrahmane Tchani dans sa tenue de général bien taillée. Koké Kone. Kosɛbɛ awo ye min ye général Abdrahmane Tchani ale fana de sera kɛnɛ in kɔnɔna na sisan an y'a fɔ n ko général d'armée Assimi Goïta de y'u fila bɛɛ lajɛlen kɔn parce que ale de y'u ka dunan ye ale de y'u ka jatigikɛ ye ale de kan k'u bisimila ye ale nana ale sanga ni kunkurunin o kɔfɛ min ye capitaine Ibrahim Traoré o nana a ye o bisimila ye ayiwa sisan min ye ka dɔn général Abdrahmane Tchani ye ale yɛrɛ sera yan nɔ min ye ka dɔn salle in kɔnɔna ye sa sɔɔni dɔrɔn